lajɛbagaw Renouveau FM lamɛnbagaw sɔgɔmada fɛ foli ko di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ fan o fan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yiraw la ka fɔ ko Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni o kɛnɛ dayɛlɛtɔla ye aw kelen-kelenna ye. Foli ni waleɲuman dɔn ko di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka segin ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula an bɛ retard la baaraw ni a tagabolow don. Soli ka wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye. Aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la aw sɔgɔlen don an na an bɛ aw fo. Maa minnu bɛ ka anw lajɛ sokɔnɔnaw la laada don an mana sigi kɛnɛ kan dogo don an ka aw bɛɛ lajɛlen fo sabula aw ka ciw dabila k'aw sigi walasa ka se k'aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw lasɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Maliden minnu bɛ Mali kɔkan tungarankew an ka foli bɛ aw ye sabula aw fɛnɛ bɛ wulikajɔ fasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka nin jɛmukan in ka ala sɔrɔ an ka foli bɛ aw ye. An ka radio partenaire lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Radio kɛmɛ yirika caman bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye tɛnɛ ye utukalo tile 15 san 2022 Renouveau matin kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye sisan k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an ka walawalali kɔnɔna la kumasi min bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ ni Isa Kaba bɛna walawala aw ye o bɛ tali kɛ prudence la an ye prudence de suganti sɔgɔmada in na Isa Kaba bɛna kɔrɔfɔ aw ye ani a bɛ tali kɛ waleya min na. An ka bi maa welelen an bɛna wele bila maa dɔ ma ka bɔ Gawokaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Gawo sifinnakaw la ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye tile 3 de di Barkane ma k'u ka taa ka bɔ Gawo dugukolo kan fɛn min kɔni bɛ nin sifinnaka ninnu kofɔ u ka kuma lase la anw ni o bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ bi jɛmukan kɔnɔna la ka se ka o kibaruya k'o di bɛɛ lajɛlen ma. Ami Baba Sise kunnafonidila don ale anw ka bidon baara ɲɔgɔn welelen ye an n'a fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a kɛɲɛ ni kibaruyaw ye k'a fɔ nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ banki la a bɛ fɔ banki min ma ko BMS o baarakɛla dɔ kɔni fagara Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ Ami Baba Sise ale bɛna o kunnafoniya jɛlen di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma. Tani ka segin kibaruyaw o bɛ di aw ma ladalako la Sori Ibrahim Diallo fɛ kɛnɛya kunnafoni o lasew fɛnɛ bɛ kɛ bi Awa Daɲogo ale fɛ Alexiko ko ale ma sɔn o lasew fɛnɛ bɛ yan nɔ ka se ka o kɛ bɛɛ ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ yan nɔ kibaruya kɛrɛfɛ aw ka se ka nisɔndiya ka o sɔrɔ kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa saba bɛ yan nɔ Isa Kaba Sidibe ka fara Omar Koyita kan sɔɔni an bɛna don an ka baro kɔnɔna la Isa Kaba i ni sɔgɔma. An b'a Fanta Tumata ka sɔgɔmada foli di ma ka sɔgɔmada foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. A diyara bɛɛ lajɛlen Omar i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma Fanta Tumata a ka fisa. I ni soli ka wuli. An b'a bisimila. An b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan. Bɛɛ lajɛlen bisimila minɛ Omar sɔɔni aw na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kan ka yira kanubagaw la k'a fɔ ko wagati bolo dacogo kɔni u tɛna na o sɔrɔ bi ka kɛɲɛ ni kow n'u cogoya ni Ala ma basi kɛ wagati wɛrɛw la an na wagati bolo dacogo kibaruyaw ka olu di aw ma sisan don kibaru o bɛna dayɛlɛ aw ye. Isa Kaba i bɛ sira di ma i ka kɛnɛ dayɛlɛ fɔlɔ. A diyara n ye ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na kunnafoni ale bɛ tali kɛ maa fila baara don ne ni Umaru Koyita nka an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka sababu kɛ ni ye kun fɔlɔ di ale bɛ kun filanan di kunnafoniw bɛ tali kɛ min ka sɔgɔmada joona in na o bɛ tali kɛ Gawokaw ye a fɔ Barkane cɛdenw ko tile 3 de bɛ d'u ma tile 3 min kɔnɔ k'u ka kosow n'u ka kasaw cɛ n'a kunnafoni ye min ye an bɛna a da aw tulo kan ka fara o kan ani Gawoka dɔ yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan kɔnɔna la ka fara o kan min ye farafinna jɛkuluba o ɲɛmaaba bi na n'o bɛ Macky Sall bolo ale ma kɔnɔnen don Bamakɔ yan nɔ a bɛ n'ale mun na kunnafoni jumɛnw bɛ an bɛna olu da aw tulo kan MINUSMA fana ni gɛrɛndɛ min tun bɛ yen nɔ k'a bali a ka maaw ka taa ni ka segin na n'a bɛ fɔ o ma ko rotation jamana ɲɛmaaw ye fu siri o gɛrɛndɛ dan na kabini dɛnɛndonya in na MINUSMA ka cɛdenw bɛ se k'u ka taa ni ka segin kɛ min bɛ wele ko rotation ka fara ni kunnafoni ninnu kan kunnafoni wɛrɛw bɛ yen nɔ an bɛna minnu di aw ma ne ani Umaru Koyita fɛ ni Awa Tafili Ture y'a ɲɛfɔ min ka segin ka na an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ. An balimaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye ka ɲɛsin groupe Renouveau cakɛminɛw ma walasa k'aw kunnafoni sɔgɔmada in na dɛnɛndonya in na kunnafoni min ni o balolen don kosɛbɛ o ye k'a fɔ kunun min ye Gawoka sifinnakaw ani a tɔnjɛkulu caman ni u y'u yɛrɛ tɔgɔ da ko force vive de Gawo olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ u ye taama jan kɛ tagama min ni u taara ka taa gouverneur yɛrɛ jabala la ka taa u ka kumakan fɔ yen nɔ jama ba caman de bɔra ka nin tagama in kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔn
jagoyalen do kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni barikani ka waleyaw ye ko ka kɛɲɛ ni kabi san 2013 ni barikani nana jamana kɔnɔ ko barikani ma jɛya kɛ baara la ko ka faraw kan olu kɔni hakili la kabi barikani nana fɛnɛ ni min ye lakanabaliya ye o warala olu fɛ hali n'o y'a sɔrɔ barikani nana kana jatigɛ walekɛlaw olu gɛn ko nka ko jatigɛ walekɛlaw k'olu nɔ labilala ni mɔgɔ nasuguya wɛrɛw ye ko diɲɛ don o don ko danbe kari mɔgɔw ni na diɲɛ don o don mɔgɔw ka baganw bɛ suɲɛ ko wa ko diɲɛ don o don ko barikani sababu yala ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu kelen don k'u yɛrɛ kɛ wara ye dugu kɔnɔ k'olu bɛ wari minɛ mɔgɔw la o de hukumu kɔnɔ k'olu kɔni ka laɲini ye min ye k'u bɛ tile 3 di barikani ma tile 3 min n'a bɛ daminɛ karidonya yɛrɛ la o tile 3 kɔnɔ ko barikani n'a ma ka koso n'a ka kasaw cɛ ko olu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka balan don a ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ko Gawo Ansongo ko a bɛ taa ni ka segin min kɛ yen nɔ k'u bɛ a bali o la Gawo Burem k'u bɛ a bali o la ko wa ko wabariya babiliba yɛrɛ sanfɛ k'u tɛna sɔn cogoya si la barikani ka yɛlɛ o sanfɛ k'u kɔni bɛ don o baaraw boloda baara minnu ni o bɛ barikani sɛgɛn a ka taa ni ka segin na kosɛbɛ o ka sɔrɔ kɛ k'olu ka jateminɛ la k'u y'a ye k'a fɔ a b'o o taa ni ka segin minnu kɛ ko a bɛ k'i sen koron dɔ fana ko ka sɔrɔ ko barikani yɛrɛ de y'a fɔ k'a fɔ k'a bɛna koso ni kasaw cɛ ni octobre kalo in na ko nka ko ɲɛ min bɛ u kun ko olu bolo ko nin wagati la ko tagali ko t'u ye k'o de kama k'olu fana bɛ u kɔn ka jangasere da u ye u k'u ka koso n'u kasaw cɛ kunnafoni min bɛ ka fara o kan ni kunnafoni kun kan o ye k'a fɔ barikani yɛrɛ fana ni ye min fɔ k'a fɔ ko ale kan ka ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 17 ye o yɛrɛ ye tile damadɔni ye o b'a yira k'a fɔ ko ninnu da bɛ ɲɔgɔn na nka gawo ka sifinnakaw ye min fɔ o ye k'a fɔ ko olu ye o jateminɛ ko wa k'olu b'o dɔn ko nka ko n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko sen min bɛ barikani mɔgɔw kun k'olu dalen t'a la ko ni u bɛna taa o de kama k'u ye tile 3 di o ma o tile 3 ko n'o kɛra cogo min an n'o kunnafoni da bɛɛ lajɛlen tulo kan n y'a fɔ kuma ɲɛbila kumaw la n ko min ye Macky Sall ye n'o ye Senegalikaw olu ka jamanakuntigi ye ale makɔnɔnen don Bamakɔ yan nɔ sɔgɔmada in na yɛrɛ a fɔra kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ taama in bɛ tali kɛ kosɛbɛ an ka jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ n'o ye fangacɛ furancɛ fanga ye i n'a fɔ Macky Sall kabi ale nana farafinna jɛkuluba in o ɲɛmaaya la don min fɔ bi a ye tagama damadɔni kɛ jamana dɔw kɔnɔ nka a sen ma se anw fɛ yan nɔ ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛɲɛ ni fangacɛ furancɛ fanga awanya yɛrɛ ye ka fara o kan gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnninw bɛ an yɛrɛ dama jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ni Côte d'Ivoire ka kɛɲɛ ni maa 49 olu jasoli min kɛra anw fɛ yan nɔ ka kɛɲɛ ni waleya dɔw ye olu kumaw ko da bɛna don olu fana na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ani Senegal yɛrɛ fana cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Macky Sall ni Union africaine o jamanakuntigi don nka Senegal o jamana ɲɛmaa don Senegal don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn anw kɛrɛfɛ jamana don nka o yɛrɛ fana kɛrɛfɛ tarikuba bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o tarikubaw an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di gɛrɛndɛni minnu donna ani ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu ye gɛlɛya minnu n'olu ye fanga dafiri gɛlɛyaw ye ka se k'o gɛlɛya n'u dugan Macky Sall yɛrɛ a dɔnnen don k'a fɔ ani maa caman bɛna ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada in na baara yɛrɛ kunfɔlɔ olu bɛ kɛ kuluba ayiwa a fɔra k'a fɔ ko ni a nana hali n'o y'a sɔrɔ ani Asimi Goita olu kan ka ɲɔgɔn ye min ni maa tɛ bɔ o kalama n'o bɛ kɛ gudola baara ye nka baara kun filanan o bɛ sɔn ka kɛ kunnafoni di baro dɔ ye kunnafoni di baro min ni u maa fila o bɛ n'o ɲɛnamaya nka o kɛrɛfɛ Macky Sall ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen conseil a n'a ka ladilibagaw olu ni jamanakuntigi ka ladilibagaw olu fana kan ka ɲɔgɔn ye minisiri dɔw fana kan ka sɔrɔ a nɔfɛ o minisiriw fana olu ni an ka jamana minisiriw fana kan ka ɲɔgɔnyew kɛ ka se ka kow dalabɛn ko minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen ka se ka olu gɛlɛyaw dugan ka bɔ yen nɔ an y'a fɔ an ka kuma kun fɔlɔw kɔnɔ fɛnɛ ka fara ni bɛɛ lajɛlen kan ko minisma hali n'o y'a sɔrɔ kabi kɛlɛcɛ 49 ɲɔgɔn na ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ olu kɔni kun cunna anw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmaaw kun y'a yira k'a fɔ ko ko in yɛrɛ ko ani min donna ɲɔgɔn na o ye k'a fɔ k'u bɛna le minisma ka ci de la ci min n'a bɛ fɔ o ma ko rotation jamana ɲɛmaaw kun y'a yira k'a fɔ ko o rotation yɛrɛ ko k'o sunsuro fɔlɔ yanni an ka se ka ɲɔgɔn faamu a bɛ i n'a fɔ o wagati ni bi ni ɲɔgɔn cɛ faamuya sɔrɔla baaraw la ka sɔrɔ kɛ jamana ɲɛmaaw ni minisma ɲɛmaaw olu ka baara kɛ ɲɔgɔn ye n'u ka kuma kɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la bɛn kɛra kan k'a fɔ ko dɛnɛndonya in na min ye rotation ye tali ka segin minisma mɔgɔw u ka se k'u ka cɛden dɔw labɔ minnu ni olu bɛ taa u lafiya u ka jamanaw kan ka cɛden wɛrɛw bila ka na o de bɛ wele ko rotation o baara kɔni ko yamaruya dira dɛnɛndonya in na minisma ka a ka falen-falenninw kɛ falen-falennin minnu ni a dɔw ye a tigiw bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔ kan ka t'u faso jamana kan walima dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛna Bamakɔ yan nɔ ka na wagati kunkurunin kɛ ka maa wɛrɛw bila ka taa waa kɔnɔ walasa olu ka taa lakanali baaraw kɛ nin kɔni baara in
ka sɔrɔ kɛ ministre mɔgɔw yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara tɛ taa nin baara in kɔ nka jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ ko fo kuma kɛɲɔgɔnya kɛ walasa ka nin baara in dalabɛn a bɛɛ lajɛlen ka segin fasoba maliba o ka minɛn kɔnɔ ko n'o tɛ k'a baaraw tɛ ɲa a bɛ i n'a fɔ bɛn kɛra o kuma ninnu kan o sɔn kɛra olu ma halisa kunnafoni nasira kan tomota ye a fɔ baara kologirin min ye maafa wale o kɔni o waralen don an ka jamana kɔrɔ yan fanw fɛ o dɔ ye min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ sibiri don nɛgɛ kanɲɛ 19 o tɛmɛnen tɛ ni miniti 30 ɲɔgɔnna ye BMS mɔgɔw olu ka waridi la n'a bɛ fɔ a ma ko kɛsiye o dɔ kɔni bɔnna n'a ni na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ o de hukumu kɔnɔ min ye BMS yɛrɛ o y'u ka daw tugun Tɔnbɔkutu ni sɔgɔmada in na fo ka ko in ɲɛɲini kosɛbɛ fagali in kɔni halisa ɲɛba ma don a la kun kelen min na min ye Mamadu Sidibe a tɔgɔ ye o ye maaw taara ka taa dangari a ni na kun min na o kun kelen ma dɔn nka ɲininiw bɛ sen na finitigilakaw kɔni y'a jira ko olu bɛ ɲininiw la walasa k'a dɔn tigitigi kun kelen jumɛn na o ye min ye ni cɛ in ye n'o ye Mamadu Sidibe a bɔnɛ a ni na Umaru Koyita ka kunnafoni tɔ lase. Kucala cɛ a yirala k'a fɔ o sera ka gɛlɛya bɛ yen nɔ bibi na kosɛbɛ tile damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka polisira ka maa 5 olu bɔnɛnen kɔ o ne la ni sira in kan ka sababu kɛ mugu pɛrɛnta dɔ ye ni alamisa in na a yirala k'a fɔ maa banbagaciw ye bɛnganiya wale ta a ka maa dɔw sɛgɛrɛ ni ka u da k'u ka bololafɛnw minɛ u la Bakari Sidibe ale bɛ a tɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. I n'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn studio tamani maaw b'a fɔ cogo min na marifatigi dɔw kɔni b'a la halisa ka banbanciya walew sigi sen kan kuri ale ni Kucala cɛ alamisa tɛmɛnen u ye tasuma don mɔbili dɔ la o sira in sanfɛ n'o bɛ tali kɛ Toyota dɔ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa ka ni mɔbilitigi in dɔn ani maa minnu tun b'a kɔnɔna na o don kelen a jirala k'a fɔ maa caman de lajɔra sira in sanfɛ marifatigi dɔw fɛ minnu yɛrɛ ma lakodɔn yaasa k'u kɔntorole a ma ɲɛ min kɔ polisi maa 5 de fagara sira kelen in kan ani maa 3 wɛrɛ minnu tununna n'o yɛrɛ ma se ka lakodɔn mugu pɛrɛn dɔ senfɛ min kɛra karidon o waleya ninnu kɛla yɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ polisiw ka pɔsi min bɛ so na frontière la ni mugu pɛrɛn dɔw kɛra fo ka taa se marifacikanw ma tile damadɔ kɔfɛ banbanci jɛkulu min bɛ wele Jamaat Nusra al-Islam wal Muslimin ni Al-Qaida bolofaran dɔ don Mali kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in ye wulu nɔ ye wa u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka jatigɛ wale ta k'a ɲɛsin maaw ma minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na. San o san Bamakɔ kɔnɔna na ni samiya sera ji kɔni bɛ tiɲɛni kɛ fan caman fɛ nin waleya in kun min b'a kɛ a dɔnnen don bɛɛ fɛ nka a bɛ ka tiɲɛni kɛ halisa ka taa fɛ sanba min nana jumadon utukalo tile 12 a kɔni ye tiɲɛni kɛ Musabugu fan caman na Lasine Jakite ale ni Umu Tarawele olu wulila ka se a yɔrɔ la u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Sow kɛra kɔw ye ni y'an ye Misabugu Bamako sigida 6nan kɔnɔ hôpital Jimani yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ni kɔni kɛra jigilatigɛ ye ni jikɛ kɔni kɛra delilanko ye Misabugu sigiden dɔw ma ji kɔni bɛ k'anw sɛgɛn n'a dilala a ka di an ye an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna jiko la yɛrɛ ji bɛ d'an bɛ moto nɔgɔ tɛ yen tu bɛ nɔgɔ tɛ san o san a bɛ o de kɛ san o san depuis anw sigira yen nɔ san o san ji bɛ d'anw tɔ ni ko a bɛ fiyɛli kɛ n'a donna tɔgɔ a bɛ don an ka dugu kɔnɔ a bɛ fiyɛli kɛ salon yɛrɛ an ka minɛnw bɛɛ tiɲɛna mais kɔni jiko tantɔ an ka maire de kun occupé ne kɔ la o kun mana fa nin cogo la ale kun bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun ka kɔ ɲamanɲaman ninnu labɔ pour que ji bɛ se ka taga cogo min na mais an bɛ don min na komi bi maire banna sunkalo kɔnɔna na depuis maire banna kɔdalamɔgɔ bɛɛ jɔra la bɛɛ lajɛlen hamina ji donna maa minnu kan ni kɔni kɛra sababu ye waasa u k'u kan bila jamana ɲɛmaaw ma ka dɛmɛ ɲini u fɛ waasa dan bɛ se ka siri ko in na cogo min na donc an b'a ɲini faamaw fɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ lase anw Misabugukaw ma vraiment a bɛ diya n ye ni inondation ko in na a bɛ diya n ye san o san u bɛ na u b'a essayer ka dingɛ bɔ mais u bɛ tila ka bɔgɔ bɔ k'a to a da la a tɛna cɛ o bɔgɔ bɛ tila ka jigin a kɔnɔ tuguni donc ni san mana na a bɛ yɔrɔ boucher ji tɛ se ka taa donc a bɛ inondation de provoquer anw kan yan nɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ lase anw Misabugukaw ma a bɛ diya n ye vraiment wagati kɔni sera sa filancɛla fanga ɲɛmaaw ani dugudenw an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri waasa min ye ji ka kɛɲɛli ye o bɛ se ka nɔgɔya Mali kɔnɔ cogo min na janko Bamako yɛrɛ kɔnɔ min ye Mali faaba ye
Samiya mana se ji a bɛ tiɲɛni kɛ nka a bɛna ni fɛn wɛrɛ min ye sumaya bana in k'o kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a yirala k'a fɔ san o san ni nin waati in kɔni sera sumaya bana ale bɛ cari jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ani muso kɔnɔmaw a b'olu sɛgɛn kosɛbɛ mun de bɛna ni nin sumaya bana in ye nin waati in na Salimata Konate ani Gabriel Keita olu b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Samiya wagati o ye kuma ye banakisɛw bɛ caya kuma min na min bɛ kɛ sababu ye ka na ni bana caman ye ni sumaya bana ale bɛ o la ni ale ka kasara ka bon ni bana tɔw ye. Ni waati n'an bɛ se k'o pali cari nɔ k'a da kun dama dama dɔ kan san nacogo parce que ni san bɛna ka caya ji bɛ sigi ji nɔgɔ bɛ sigi yɔrɔ caman bon ni ji nɔgɔ sigira kɛ sababu ye sosow bɛ duguyɔrɔ sɔrɔ ka fan da fan fana bɛ wala sosokisɛ bɛ caya a waati na o sababu kɔsɔn ni soso cayara a bɛ soso sumaya fana kofɔ. A kɛɲɛ ni OMS ka jateminɛ ye a yirala k'a fɔ ko sumaya bana bɛ denmisɛnnin minnu si bɛ bɛn san 5 ɲɔgɔn ma k'olu faga miniti 2 o miniti 2 diɲɛ kɔnɔ o de la Dr Nuhu Muso bolo kɛnɛya tigilamaaw ka ladilikanw kan ka bato ka nin bana in kɛlɛ. Misi min bɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ye ka sange sulen matarafa ni o bɔra la ka duloki fini don fini bolo jan ani sen jan pour que ka soso kinda kunbɛn ni an b'a ye bi kumatiw bɛ yen nɔ an b'a fɔ bon se ka mun i yɛrɛ la cogo min na ka dɔ bɔ soso kinda la. Ka kɛɲɛ ni Mali kɛnɛya tigilamaaw ka jateminɛ ye san 2021 kɔnɔ a ka ca ni maa 3 ye sumaya sera minnu ma ni 1 n'a kunkanfɛ mɔgɔw olu ta ka jugun kosɛbɛ wa a kɛra sababu ye ka maa 1,000 ni dɔɔni olu fɛnɛ faga. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye halisa fɛn min kɔni Conseil national de patronat a yirala k'a fɔ ko o maaw ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ samedi don août kalo tile 13 ɲɔgɔn dalajɛ in hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o kɔni bɛnna sɛbɛn dɔ kan ni ka kalafili kɛ o kan Amadu Jara ale b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Kalo caman kɔfɛ kɛlɛw la ani sariyaw ɲɛfɛ Conseil national du patronat du Mali maaw o y'a laɲini ka dankari dekun min bɛ u ka cakɛda kɔnɔna na o de kɔnɔna na o ka bureau n'a bɛ wele administration provisoire ale ye lajɛ bila sen kan walasa cogo min na ka degun wɛrɛ kunbɛn CNPM kɔnɔ administration provisoire maaw y'a yira k'a fɔ o ye waleya caman bila sen kan o kɔnɔna na sɛbɛn kuraw olu yɛrɛ bilala sen kan. Ma dernière document dira bɛɛ ma bɛɛ y'a analyser bɛɛ y'a filɛ bɛɛ tun kan ka min kɛ a y'a kɛ observation minnu kan ka k'a la a kɛra a la commission dɔ fana bira la en place maa min ma se k'a kɛ sur place i b'a kɛ k'a di olu ma a bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn na ka tɛntɛn ka kɛ document ye ka di bɛɛ ma bi an k'a lajɛ pour que an ka bɔ an bɛ lahalaya min na administration provisoire kalo 6 de don presque kalo 4 tɛmɛna a tɔ ye kalo 2 de kalo 2 in kɔnɔ ni an b'a ɲini Alahu Taala fɛ o kɔnɔna na élection ka kɛ k'a sɔrɔ an bɛɛ bɛnnen bɛ kelen na fo mɔgɔw k'a faamuya ni san 2 min tɛmɛna 2020 ni bi cɛ patronat a tɔgɔ dɔrɔn de bɛ a tɛ yen. Ni lajɛ sen fɛ sɛbɛn kura in maa sɔnna ma ni kalata ye maa 155 cɛ la maa 112 ko awɔ maa 12 olu m'a fɔ ayi olu m'a fɔ awɔ maa yɛrɛ ma CNPM ka sɛbɛn kura ninnu olu kun. Fanta Tumata ninnu kun ye kunnafoni tasen fɔlɔw ye an bɛ tɛmɛ ni baara an bɛ kuma d'i ma. Omar k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye sanga ye 42 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ fɛn bɛ tali kɛ taa ni ka segin kibaruyaw la an bɛna don olu kɔnɔna la sisan fɛn min ye Sori Ibrahim Diallo ye ani ale bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ bi sɔgɔmada in na Sori mana kɛ Bamako sigida kelen min kɔnɔna la a bɛna an ladɔnniya taa ni ka segin kan.